e de sigilen bɛ jamana kɔ kan i b'a fɛ ka i sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye i bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima i bɛ se k'a sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali i ka terrain o sarali la sa i bɛ se ka i ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima i bɛ se k'a jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ i bolo i bɛ se ka i ka so jɔ i kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na i bɛ se ka i sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka i ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma i bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Bi ye alamisa ye octobre kalo tile 27 san 2022 aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min na bɔ sigi k'a ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabarani kan ni y'o watu seli a y'o bisimila. Kunnafoni damnala bi ni waati na an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ dɔgɔkun 4 na o kɔnɔna la an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale ka ciden ni o ye colonel Asan Bajalo ye ale ni ministre bɛ yen nɔ min ni ale ɲɛsinen bɛ baloko lakana koɲɔgɔn ma ni o ye monsieur Redouane Aga Mohamed Ali ni maa fila kɔni farala ɲɔgɔn kan kunu octobre kalo tile 26 san 2022 u tun bɛ mɔbitikaw olu fɛ yen nɔ u ye balofɛn caman ka taga se dɔgɔtɔrɔ minɛw o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma ni ka o di mɔbiti dugu o kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko ni baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔntun bilala minɛn min kɔnɔ o de ye an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ni o ye colonel Asimi Goita ye a bonya bɛɛ lajɛlen dalen kun don ale kɔrɔ colonel Asimi Goita a bɛ ni baara in bɛɛ kɛ walasa gɛlɛya bɛ maa minnu ka jamana in kɔnɔna la olu ka gɛlɛya o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na mɔbitikaw fɛ yen nɔ olu ye malo tɔni 150 ka taga se ka basima n'an ko ma nazarakan na ko kusukusu o carton 200 ale ni 50 ale ni fɛn min ye macaroni carton 200 ani 50 ka taga se tulu bidon ale 200 ani 50 ma ni o ye a litiri 20 ye fɛn min ye kalandenw fana ka kalankɛminɛw ye o 200 ani 40 o dira kalandenw olu ma fo ka taga se moto pompe o 3 o fana dira dɔgɔtɔrɔso olu ma ka taga se dɔgɔtɔrɔw ka fɛn min u ka bolimafɛn teliman bɛ banabagatɔw ta ni ka taga n'o ye lapitaniso la o 2 fana dira nin kɔni dira jɛnɛ ale ni banyagarakaw olu ma. Ni waati na an ka jamana fan caman de bɛ yen nɔ ni kurantigɛ kɔni kelen don ni ka dadigi kɛ maaw la yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla ka taa se a cɛmancɛ bolo o ma dugulamaw kɔni olu kelen don ka u ka nisɔngoya ni ka o yira EDEAMU ɲɛma ale fana kɔni y'a yira ka fɔ k'ale kɔni b'a dɔn gɛlɛya min bɛ dugulamaw olu ka nin wagati na ko ɲɛ bɛ ka ɲini a kow la walasa a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na Menaka dugulamaw Menaka bɛ an ka jamana ale kɔrɔyan fanfɛla la a yirala ka fɔ ko nin ye a dɔgɔkun 2 de ye kuran kɔni tɛ olu fɛ yen nɔ kuran tigɛlen bɛ u la a bɛ wagati jan bɔ dugulamaw yɛrɛ kɔni olu ye fɛn min ye tarata donya ye sa olu ka dugu kɔni u ye o sumatɔ ka sababuya kɛ baara tɛ u ka dugu kɔnɔ la jagokɛlaw olu tɛ ka se ka jago kɛ kɛnyɛrɛ ye baarakɛyɔrɔw ka taga se forobacɛw ma olu bɛɛ lajɛlen datugulen don lakɔlisow fana datugulen don ka fara o kan nin kuransɔrɔbaliya ye o sababuya o la Gawokaw ka dugu o kɔnɔna la olu fana bɛ nin gɛlɛya kelen o la Gawo dugu kɔnɔna la sa ni o ye a
a faba kɔnɔna ye sa olu kɔni fana y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ dibila a bɛ waati caman bɔ olu ka edemu ɲɛma o kɔni y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen na u kɔni bɛna bɔ nin gɛlɛya in na k'a sababu kɛ fɛn min ye groupe électrogène o 8 ye o kɔni bɛna bila dugu kɔnɔnamaw olu ka bolo kan nka 4 ale kɔni bɛna nin ka baara kɛ ko n'i y'a ye nin kɔni kurantigɛ babali bolo kan k'a sababu kɛra groupe ko gɛlɛya kɔni o tun bɛ u ka groupe kɔni olu tiɲɛnen don an ka jamana cɛmancɛ bolo yan fanfɛla o la sa ni o ye Baɲangara fanfɛla ye olu fana kɔni bɛ nin gɛlɛya kelen na dugulamaw kɔni ko k'olu tɔɔrɔlen don ka munumunu kana an yɛrɛ sɔrɔ fana tuguni fo an ka fabaw kɔnɔ la ka taga se an ka jamana ale fan tɔw ma bɛɛ lajɛlen kelen don ka nin kurantigɛ ko in ni ka a yira. An bɛ taa Kayikaw fɛ yen nɔ u ka lapitanisoba min bɛ yen nɔ ni an ko ale ma ko Alifuseni Dawu Alifuseni Dawu dɔgɔtɔrɔ kɔni olu bɔra ni ka lɛrɛ 2 ka o kɛ u ka dɔgɔtɔrɔso o da la octobre kalo tile 25 u bɔkun ye fɛn min ye sa o de ye ka se k'a yira k'a fɔ ko ka dɔgɔtɔrɔw ni ka olu bila u ka baara hakɛw olu kɔnɔna la. An bɛ taa Bankasikaw fɛ yen nɔ Bankas dugu min bɛ yen nɔ n'an ko ma ko Kani Bɔnzɔn ale sous-préfet tɛrɛn tɛmɛnen kɔni na ale ye balo tɔni 65 ni ka o de di dugulamaw ma balo min yɛrɛ ni ale bɛ tali kɛ ɲɔ kan a ka laɲini ye fɛn min ye sa o de ye gɛlɛya min bɛ dugulamaw kan u bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔna la cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnen sa baloko gɛlɛya ni hakilina bɛɛ bɔra anw ka jamana ale marabaga yɔrɔ la ani cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ min ni ale ɲɛsinnen bɛ baloko koɲaw ma. Kunnafoni datugula an ka fintigilaka minnu bɛ yen nɔ n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ karogɛlɛn diinɛ tigilamaw olu kɛlɛli ma kɛrɛnkɛrɛnnen an ka tɔnboloma u ka bolimafɛn kɔni ale yɛlɛnna mugujugu o kan ni a pɛrɛnna ni u ye sa u kɔni tun bɛ ka bɔ dugu min na o de ye Mawo ye Mawo ale bɛ Yoroso o lamini na u tun bɛ ka u kunda Kucalakaw olu de kan a yirala k'a fɔ ko maa kelen kɔni bɔnɛna ani na maa 3 olu joginna maa minnu kɔni joginna sa olu ta ni ka na n'u ye an ka faba lapitaniso la yan nɔ. Mali kunnafoni jabarani na jabaw aw kulo garzɛ kɛra ni kunnafoni damadama de ni k'a da aw kulo kan ni ala man ka jɔna aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan yana an ka kunnafoni an ka ale datugu sa tunga lafiya de an ka kunnafoni ale jukurama dondoba ye tunga lafiya min ni anana tungarangew olu lafiyali kama i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na kabi dɔgɔkun daminɛ la k'a fɔ ko tunga lafiya maaw olu ka cité filanan ale baaraw olu daminɛ la cité filanan min ni ale bɛna kɛ hectare 3 o de sanfɛ Banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ a tɔgɔ sɛbɛn bɛɛ lajɛlen daminɛ na terrain ninnu yɛrɛ kelen bɛ 4,500,000 million 4 ani 100,000 sefa wari o la ni bɛ kalo kalo i bɛ musaka ni ka o bɔ ni y'a dɔn k'i tɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen kalo kalo i b'a sara dɔɔni fo ka taa fɔ k'i ka terrain bana san kelen o kɔnɔna la ni ye mɔgɔ min fana b'a dɔn k'a fɔ k'i ka terrain ale wari bɛɛ b'i bolo problème t'o la i b'o ta k'o di tunga lafiya maaw ma u bɛ ka terrain ni ka ale papier k'a di ma terrain ninnu ye titre foncier de wa tunga lafiya maaw o ni maa minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye notaire ye n'an k'olu ma ko seere n'aw ye baara daminɛ u fɛ fo ka taga fɔ ko baara banna wagati min na aw ka papier a bɛ mara notaire ale de ka bolo kan o b'a yira k'a fɔ ko tunga lafiya bi baara kɛ jɛlenya de kɔnɔ ni terrain banna wagati min na an bɛ sɔrɔ k'an da don terrain ale jɔliko la o kuma la aw k'an bɛn don n'a nataw la.